أنا شوربا أنا على تريني على جون شيخ إمام محمود ديكو أبي دكتور نيكلين لاسي أكن بوما بي على بركة دلا أنا على تنا الحمد لله بيوميات لناني وبتلزم بارولا الله بلا بيامنا تابتلا دونك أنكرمو دبي مفو إدوني مدوني بي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ببركة عليه على فوق على ومنا أصمني دونين بيداو كبركة ديك لا يتسك بركة دك سادنا كألفو كفلك ألفو مبل ما بلد ينفو مليان به أجانا مسوا دمسني ما كربا ببفو الحمد لله ببو كوي كبو نمفه مسامين مسيوري عليه السلام ونبرا مللا كتفود به كتلتان دوك فرق الله نسيرا كان تو يروينا ويللا هو يانجمنا نمو أبافك أيه نافر بلجلين كتاب ولو كنكو كونه كان تو أيرولا ينكن نايا نكو منغو كجله وكاتو غتاسو نانا دمباي نبالموي أيوة نانجنوي من براي إني على صنا ننايا برا فراكلي دلا فوق سيسو نتارا مليلا يانغاو ينيري شنفرو nguka sabali shine fulana nguka sabali shine sabana ngo bashite nyame ngo mena alhamdulillah anya do fo nga kan kana do mena alhamdulillah ne ba fe mali on ko fendo famu parce que fano be afo kuma asira bafu kala ken shire ne alaba donc temenere kunka sigatala aba donc temeli kunka sigatala ما من بيان وجمنا جانفا وتسرق النيل الحمد لله نبي مالي جانفا كم صر الحمد لله كم نيني كتا يرد من الحمد لله نبي مالي دلا على فون في النيا نيا بسرو مالي ديكون الحمد لله نبي مالي جانفا كم الحمد لله nga kodo de be ne besraka min fam wa moni ngali kemba fe nga fam mamun bem maliku nabi mun kelen taw de be ko ne diko ko ne de ya chinewe alhamdulillah akafo alhamdulillah no te ko chamangara alhamdulillah ko chamangara alhamdulillah ko chamangara diko ko chamangara ko chamangara alhamdulillah ne bora malaka ta magandamanal alhamdulillah uyembuni alhamdulillah ka trophée dinam alhamdulillah nana malla man mbanya ngoyala udum alhamdulillah o kunye to korbainde allah akbar ngonte trophée ndaile ni matana ya kata dama puisque ne ka bunyete marika bunyedo allah akbar abana alhamdulillah amaso alhamdulillah kuma min forafe o foranyana asamere benangafu okaje wala buntu inshallah ala yimindo osa alhamdulillah antorola demson mun nana fangata alhamdulillah ande mundu alhamdulillah ande no mundu alhamdulillah nenu de jar alhamdulillah fangay meta domu wene de wele alhamdulillah nenu de sigara alhamdulillah nin kumbala alhamdulillah ya fone de yamba fa ka karita alhamdulillah wa kani ma te do wara do aka adogo la nin mante alhamdulillah ko la diru do ma tlelen alhamdulillah na niya jena bula taka to ibulu min mala woyi alhamdulillah na e mo tlenta ko ibarani me alhamdulillah anu me bala alhamdulillah ulu boray alhamdulillah ale boray ulu sigara alhamdulillah kadunu sigara do mi fa mbero min na sisa mo kelen tala ko no sigara alhamdulillah ini man masigi alhamdulillah aw mo kuma alhamdulillah fona tarafwai no ti mo mbawbula ni wono ali umangaki hali mo kelen tula ko usigile to farbayin tale no sigara ko no tigla mo sigara allah akbar wal ma yen nyoy wal ma yen telephone ti nyoma allah akbar yesra bet genen mutya allah akbar wala alhamd وياتي مسامين كسرات تيجي نيو منه الحمد لله كلو تايم بلا بان على من كسرات تيجي الحمد لله يمسك هذا مدون كسرات تيجي على تايم بتاعتك ما شاء الله تبارك الله بتاعتك الحمد لله
kuma ne bɛ n yɛrɛ ɲininka tuma dɔ alhamdulillah mun kɛra alhamdulillah mun kelen pewu ma sha Allah ni tabarak mɔgɔ bɛ se k'o fɔ mais n b'a dɔn maaw bɛ yen alhamdulillah ne b'o dɔn bi ko tɛ koyi alhamdulillah fanga o fanga nana n'o y'a dɔn kumakan bɛ ne n'u cɛ alhamdulillah u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ k'a tiɲɛ alhamdulillah ka ne n'u bila ɲɔgɔn na ma sha Allah tabarak Allah ka fara maa wɛrɛw kan alhamdulillah minnu ye politiki mɔgɔw ye mɔgɔw ko n da camancɛ la ma sha Allah maa minnu ye ne utiliser pour que ka fanga bi ma sha Allah u nana k'u bɛ utiliser ka fanga sɔrɔ ne ma sɔn Allahu akbar a alhamdulillah kɛra juguya ye ne n'u cɛ ma sha Allah u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ma sha Allah ka ni denmisɛnninw n'u janya ɲɔgɔn na ma sha Allah u ye fɛɛrɛ kɛ ni b'u ye u bɛ se ka an bɛ segin ka sa naam u bɛ n ka passeport minɛ n bɛ taa n sigi tuma dɔ la n bɛ miniti 30 kɛ sigi la u bɛ don yan fɛ u bɛ bɔ yan fɛ u bɛ taa u bɛ na n'u sago sera waati bɛɛ u bɛ na passeport di yan bɛ taa Allahu akbar ni n bɛ don jamana kɔnɔ u b'a kɛ o kɛcogo kelen na o se in na ne y'a kɔlɔsi n nana mɔgɔ dɔ nana jalatigi don ale ye signalement di mais a m'a dɔn k'a fɔ ko anw y'a kɔlɔsi o tuma baara in bɛ teliya ouais ne yɛrɛ dabali banna an taara sigi avion kɔnɔ an taara an nana se yan nka ne ye min faamu tuma min ni n sera yan parce que ninnu tun bɛna na nka u ye danganiya sɔrɔ k'a fɔ ko ne welela n bɛ na u banna nali ma Allahu akbar ko nin y'o bɛ yen Allahu akbar u bannen nali ma u y'a dabali ka ko in yɛlɛmɛ k'a kɛ jan ye ka ne bin a kɔnɔ o kuma ne nalen maa minnu bɛ kuma u tɔgɔ la ni jamana baara u t'a la maa m'u eli u tɛ baara la maa t'u dɔn yɛrɛ nka olu de bɛ kuma jamana tɔgɔ la o wulila an ka alimami dɔ bɔra yan a donna Algérie kɔnɔ nin heure la ani rebelles bɛ ka ɲɔgɔn ye u bɛ wari tila la ka sɔrɔ ɲɔgɔn ye u bɛ nin na u bɛ nin na u bɛ ni maa si ma ɲɔgɔn ye voilà u bɛ nin na u bɛ nin na ne ye kuma in mɛn Allahu akbar nka ala bɛna ko in bange cogo di Allahu akbar parce que ninnu de tun bɛna kɛ jan ye u bɛna n bila jan min kɔnɔ ni maliyɛn bɛɛ lajɛlen b'a fɔ k'u jɔ b'a la Allahu akbar nka ala ma sɔn Allahu akbar ala ma sɔn Allahu akbar wa makaru wa makara Allah wallahu wallahu khairul khairul makirin Allahu akbar nin kuma in fɔra o dugusɛjɛ jamana ɲɛmɔgɔ o ye ne bisimila ne taara o bisimilali min na n bɔra journaliste ye ne ɲininka ayiwa jɛɲɔgɔnya min b'an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ ne y'o fɔ nka ne yeli min kɛra o la ka fɔ jamana ɲɛmɔgɔya ye ne bisimila olu dusu kɛɲɛ plan minnu tun dilanna u bolo u ma se k'o kɔnɔ o y'o ye kama u fitinana u ye mankan wuli ka ninnu ka ambassadeur wele ka taa protester k'a fɔ ko mun na u bɛ mɔgɔ reçoit président b'a bisimila mɔgɔ min qui est hostile à la transition tubabukan de don heureusement d'ailleurs pas hostile aux autorités mais à la transition ale ye tubabukan de fɔ n t'a dɔn n'a ye kɔrɔ in faamu a m'a fɔ ko moi je suis hostile aux autorités a ko je suis hostile à la transition n b'a ɲininka ka mɔgɔ wɛrɛ ɲininka est-ce que nous allons rester dans une transition qui ne finira jamais de qui n'est pas hostile à ça jɔnni b'a to jamana in ka to tan transition na taa fan t'a la ale ye ne jalaki n'o de ye ne hakili la o jalaki o kan ka se u yɛrɛw ma olu jamana b'olu de bolo a ye kuma min fɔ kuma in ye kuma ba de ye kuma in kɛra sababu ye ka girigara don jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ ko in tun t'o ye ne nana président ye ne bisimila a ye kuma fila de fɔ ɲɛna a ye n bisimila ko n y'i wele n ye misiri jɔ yan a ka bon ni Afiriki misiri bɛɛ ye ni haramayini bɔra a la Maka ni Madina misiri a ka bon ni diɲɛ misiri bɛɛ ye nka anw m'a dabɔ a ka kɛ seliyɔrɔ dama ye an ye kow dilan a kɔnɔ hakilimaw mufakiruw kodɔnnaw olu bɛ se ka ɲɔgɔn ye a kɔnɔ problème minnu bɛ an ka diɲɛ in kɔnɔ bi surtout silamɛya kun kan kan u bɛ se ka hakili jaka bɔ jango an ka jamana minnu ye sahel jamanaw ne y'a jateminɛ k'a fɔ i ye maa hakilima ye e ni yɔrɔ in ka kan o kuma i place bɛ yen
yo funi ka jira na ka fo ayo man be no recteur na be nyamwayen ale recteur na ministre du mashallah ministre fana la ministre d'état Allahu akbar o de be yoro Nigeria mashallah aw be la contact la abe yoro kibari abele de funya mashallah okera aflana point flana funya akoni wele fana comme nana ne ya kan demsano kanna no ya ka fama wa andeu unu mamu fora nyonko ngu lasigi ka la de sisa nana kidal abana kala wera kana ketuni Allah beka ke sabali bay Allah ka kuin la de ka dlani hakili Allahu akbar ako peske ni jamana Allahu akbar ani mali Allah tengu ne binyo wona Allah kilomètre bakri de man ñoo ci frontière la kilomètre bakri la hawla wala quwwata illa billah wa kabila mun be mali korean fanfre uru de be algérie clé bien fanfre Allahu akbar ube kankelen fo ube dina kelena ube fuñona ube fam bele de ke ñoo fa Allahu akbar ko ti se ka mali soro min korolo te se amma Allahu akbar on ta fait ka fam ko on tu duwe an ta fait ku toro ay na asara yorola we ben membenke kata mo dota kaba hama Allahu akbar ko ay suna mo nyamo Allahu akbar Allahu akbar mo tamma sibika ke Allahu akbar uloke Allahu akbar uti la mo Allahu akbar ne di manan Allahu akbar na koy afora e futu gomni ayeke le farida masha Allah asara yorola masha Allah uti la mo tara do ngam misri ko Allahu akbar ka foni mo ma yi dado jamana ko la ko politique ko fama ni fama ya mene suna mo kelen kana bo la hawla wala quwwata illa billahi al-azim o fora yimo baba kan jaman gara ko num na ko ya bana asira mo ya ni ka posoni don kono ne ka misri ko la hawla wala quwwata illa billah alhamdulillah ala yen bo abele jelen masha Allah fana a posoni munafa mun gara ala yen bo ala alhamdulillah nete masha Allah ko akana deme ke ka segere na ka fo deme te ma bulu abala di bulu wa man nasru illa min indillah Allahu akbar ne ya farabbama masha Allah ne ba ni ala fa ala kan ga jamna basi amin amin ala kan ga jamna heracha amin amin dem zaman ala ka hakli ni mandu amin amin ala ka hakli ni mandu amin amin ala ka hakli ni mandu amin amin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ambal mamaliyon jamana kono jamana ko ka farafina ani jana mawre krengariyalena imamu kan bo ana jonyo ani ala jon fengo fentukura imamu ko ala yere nyeda nyesranya ko sana ala kara kanu ko son ni aka ci kanye min bora imamu yoro kala se jamana di bela jilema ni wati na imamu lablala amena segi kata hotella ambi ala foka wali nyimando furakeli min kera tli duru konnana sege segelo ni a fengo a fembela jile alhamdulillah rabbil alamin ni ala ka demenye bana min yera bana min kundo ni ala te matseka ma boala na alhamdulillah rabbil alamin imam bolen flas bile me docteur sola ka bana dlande ka abina wuli ninga ta ka hotella sisan amba fa alhamdulillah rabbil alamin wa shukr lillah hadi li malion ni yoroy donc inshallah abina kuma kan kelin fodron defurnya fla rab kana amita inshallah